Ko an bɛ tɛmɛnen ɲininkaliw ye a dogolen tɛ mɔgɔ si la k'a fɔ nin wagati kɔnɔna kɔni an ka armée u bɛ wuli ka jɔ la su ani tile an y'a mɛn k'a fɔ ko terroristes b'u kun ye réunion dɔ kɛ pour que ka se k'u kunda Muruja kan k'a da kɔni ma jɔ la an bɛ fɛ k'a dɔn Muruja a ko kɛra cogo di bugu i bɛ se ka jumɛn fɔ maliyɛnw ye u bɛ se ka faamuya sɔrɔ k'a jira k'a fɔ ko kunun armée ani bi armée u tɛ kelen ye. Alhamdulillah, m'b'a fɔ na toujours an bɛ min fɔ mɔgɔw ye Moritani problème kelen de don c'est que yɔrɔ kɛra baara kɛra yɔrɔ min na n'o ye Muruja ye Muruja yɔrɔ min don ani Moritani de bɛ dan bɔ a bɛ Nara de Nara ye Moritani taasira de Nara de Moritani de ka surun kosɛbɛ toujours an bɛ min fɔ an bɛ tɛ sɛgɛn k'a fɔ maa o maa diɲɛlatigɛ la k'a bɛ mɔgɔ jugu dɛmɛ ka don i ka territoire kan a bɛ kɛ sababu ye k'i ka jamana basigibaliya k'a kɛlɛ wallahi jugu fɔlɔ-fɔlɔ de don minnu b'i kuma quoi politiciens ala ye chance d'u ma garde corps b'u kɔ u ka du kɔlɔsilen don mais mɔgɔ n'i bɛ jamana mara i b'a bila i kunna jamanaden bɛɛ ka lakana o y'i ma wajibi fini dɛsɛra donc kana sɔn abada jamana ka intérêt foyi tɛ yen ka tɛmɛ jamana ka lafiya kan mɔgɔw bɛ ɲinɛ o kɔ quoi tubabuw bɛ min k'an ye mais tubabuw bɛ min tiɲɛ an kun o ka bon tubabuw bɛ min k'an ye bi ka farafinna to a dama la i kana terrorisme na don i kana rébellion na don i ka farafinna to a dama la farafinna bokadi nɔgɔ la ka tɛmɛ i ka diɲɛ fɛn bɛɛ di farafinna ma tila ka mɔgɔw bila ka farafinden faga bon o de b'a la ka kɛ bi la Mauritanie est déterminée à 100% avec l'Algérie Mali jugu ye dugu naani de ye bi France Algérie États-Unis ale ni Mauritanie bi an bɛ don min na ko bi ni tɔɔrɔ bɛ Mali kan ni dugu damadɔ ka tɔɔrɔ de bɛ Mali kan ni terroriste fɛn o fɛn nana a si ma bɔ dugu wɛrɛ la a bɛɛ bɔra zone yɛrɛ la ye a bɛɛ bɔra bakɔfɛla yɛrɛ la ye parce que moyen t'u bolo u ka marifaw dɔrɔn de bɔra Mauritanie marifa ninnu donna cogo min na fɛnɛ n b'o to yen quoi marifa ninnu donna cogo min na n b'o to yen plus de 1 mois u b'a la ka marifa dogo na donc u kunna jalasago fɔlɔ de gosi nin yɔrɔ la n bɛ caporal Jabate n b'a fɔ n bɛ caporal fɛn min ye yɛrɛ balo n b'a fo dan tɛ foli min na n bɛ caporal Keita fo Ibrahim Keita n b'a fo dan tɛ foli min na c'est des jeunes engagés wala jalasago ye combat dɔ kɛ o don i b'a ko jinɛw jalasago éléments donc n ka kuma bɛ mun kan o jalasago tun bɛ fɛ ka taa gosili kɛ yen de mais u ye mun jateminɛ u ye parce que ni convoi bɛ bɔ jateminɛba de bɛ convoi kan et puis mouvement jateminɛ n'o ni wagati in na mais u ye guetteur ye jɔ ye bi u bɛ don min na ko bi u kɛlen bɛ ka mɔgɔ jumɛn bila ka armée kɔlɔsi muso non n ko kɛlɛ in compliqué len don fo ka dɔ k'a compliqué len don muso minnu bɛ na ka n'i yɛrɛ kalifa don dɛ o muso dɔw de talen b'u fɛ ka tila o muso minnu de bɛ armée ka position di donc sisan n'u ye dugu dɔ attaqué ou bien n'u ye civil dɔ faga u bɛ bali ka armée wele ko ko civil dɔ bɛ ka attaqué donc armée tatɔ o y'a sɔrɔ o ye min don sira la donc u bɛ ko de kɛ ka aw la ɲini aw ka na donc u ye mode d'opération falen mais nin wagati laban in na u bɛ siran fɛn min o ye samiya ye parce que olu bɛ balo tu kɔnɔna de la donc i b'a ye k'a fɔ u bɛ fɛ ka bɔ ka attaquer u caya pour que ka armée la reculer bon armée dun fanga ka bon sisan ka tɛmɛ kunun kan donc ni fɛ samiya donda in na olu bɛ vie forêt de kɔnɔ u bɛ dugu dɔ de kunna ko Bambadugu o bɛ Nara mara kɔnɔna la Nara kulu fanfɛla kɔnɔ ko Bambadugu forêt de Bambadugu o forêt de Bambadugu in u camanba de bɛ yen donc depuis plus de 3 jours alerte bɛ fan bɛɛ k'a fɔ ko terroristes bɛ munumunu na mais i bolo k'u bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ de ka na non u ye recrutement kɛ dugu yɛrɛ kɔnɔna de la u ye recrutement kɛ dugu yɛrɛ kɔnɔna la donc u kɛlen ka recrutement kɛ dugu yɛrɛ kɔnɔna la sisan armes de nana ka don dɔɔni u bɛ arme na don o don cogo n tɛna n da don o la quoi u ye arme na don u ye plus d'1 mois kɛ u bɛ ka arme na don dɔɔni fo kana kɛ GTA Nangui min commandait Mamadou Keita ye ale n'a ka cɛdenw ye kibaruya sɔrɔ donc olu fɛnɛ nana olu kun ka taa Bambadugu ka t'u ɲini mais i b'a fɔ k'olu sera don min na o y'a sɔrɔ o 3h40 o y'a sɔrɔ terroristes fɛnɛ tun bɛ réunion na kungo kɔnɔ donc d'habitude u bɛ attaque kɛ entre 4h et 5h
mais comme 4 heures tɛmɛna o ma attaqué donc commandant fana y'a ka combat ta k'a bɛ bɔ bon o bɛnnen n'u ye véhicule piégé kamikaze 2 u nana n'o ye kan donda la entre Sogolo ale ni Banaba parce que nara fɛn tɔgɔ ye di Muruja kan ye donda 2 de face kelen bɛ taa Banaba face kelen bɛ taa fan dɔ in na donc u nana k'u bɛ kan forcer ka don de la a damajɛw la a fagali yɛrɛ bonya kojugu terroriste ka kule ka ONU wele depuis ala k'an da terroriste ka kule ka ONU wele ka ONU wele tellement que fagali kɛra ko cogo di k'a fɔ ko n'an ma to an bɛ taa ONU na terroriste ka kule ka ONU wele donc i bɛna dɔn ko fɛn wɛrɛ bɛ nin ko kɔfɛ mɔgɔw ma sigi ni min parce que o ye mun ye c'est juste u ye pani kojugu ta dɔn u bɛna armée la siran ni min ye donc u bɛ droit de l'homme kuma ninnu bɛɛ fɔ quoi e ye mɔgɔ attaque ka ban kɛlɛ de ye kɛlɛ ye o mɔgɔw bɛ fɛn fɛn fɔ suko in na ka ca n'o bɛɛ ye siɲɛ 100 parce que en 3 phases olu bɛ kungo kɔnɔ wagati min na avion tɛmɛna olu datu la avion de reconnaissance de don avion min tɛmɛna avion ka capacité ça fait plus de 2000 fait surtout a ka fɛn plutôt a ka caméra netteté ça fait 8K donc ni jateminɛ kɛ ça fait moins de 1000 mégapixels a yɛrɛ ka caméra capacité bɛ se ka min ta k'a ye caméra yɛrɛ netteté caméra yɛrɛ qualité 8K de donc infrarouge min b'a la n'a a y'a don a ɲɛ la c'est des avions de 3e génération avion de reconnaissance min b'an bolo donc olu da avion ye c'était très nombreux donc l'avion est allé ka taa fait parce que l'avion ko k'a bɛ gosi a tɛ fɛrɛ o ma parce que moto de don tellement que o bɛ fɛ i b'a détecteur de drone b'u bolo déjà sans quoi u kɛlen bɛ ka tubabu kɛlen bɛ ka détecteur de drone d'u ma mun b'u bila ka drone détecter nin bɛɛ b'u bolo kungo kɔnɔ donc kuma la surunya la maa tɛ yen min bɔra o la ayi maa tɛ yen min yɛrɛ basira ka balo mais bu dɔw bɛ k'a fɔ ko maa min fagara ko a bɛ taa maa 100 kɔ la dɔw ko maa 200 i bɛ se ka mun de fɔ o ko la i b'a dɔn saya in kɛra en 3 côtés vers le côté du Banaba n'i y'o mɔgɔ compter o bɛ taa mɔgɔ 100 dɔɔnin na maintenant o ye Banaba côté parce que u nana ni kamikaze ye k'u bɛ u nana tuma min na i b'a dɔn charge électromagnétique de bɛ bɔ nin na donc n'i ye charge in jateminɛ k'a lajɛ sa charge électromagnétique de b'a la n'a gosira a bɛ yɛrɛkɛ de donc u y'o mun ci o kɛra donda la bon n'i ye Sogolon côté ta k'a lajɛ mɔgɔ min sara a bɛ mɔgɔ 200 bɔ bon n'i ye o kuma na avion ye mɔgɔ minnu gosi parce que u bɛna en 3 sections 2 b'a attaqué 1 bɛ to renfort la quoi bon maintenant n'i y'o fana jateminɛ tugun avion taara minnu fana gosi kuluwo ni fɛn kɔnɔ c'est mɔgɔ t'o dan dɔn i miiri su ma se ka dun midi 11h tellement que su yɛrɛ kelen don mɔgɔw ka sugulataga jɔra ka denmisɛnninw ka ekɔlataga jɔ safula ekɔli tun tɛ yen ka mɔgɔ denmisɛnninw ka mouvement n'u ka kɛnɛma bɔli jɔ nin bɛɛ jɔra mun kama c'est juste pour que ka se ka su tɔmɔ ka u bɔ fɛnɛ parce que mɔgɔw yɛrɛ kɛra bali minnu bɛ ka ci bali incendiaire de don n'a donna a bɛ yɛrɛkɛ de bon n'i y'o jateminɛ k'a lajɛ ka na se midi 13h ma o midi 13h tugun musow nana fɔ kungo kɔnɔ ko lɔgɔ tɛ se ka tigɛ avion fɛnɛ minnu jeni olu fɛnɛ jalen bɛ kungo kɔnɔ musow sarana k'a tila tugun an bɛ ka don fitiri la waati min na u ka mɔgɔ minnu bɛ yen ni ambassadeur corps minnu bɛ na u den ka na su ta k'u tɔmɔ kungo kɔnɔna na olu nana to u tila ka u gosi olu fɛnɛ gosi tugun donc mɔgɔ si t'a dan dɔn mɔgɔ si t'a dan dɔn c'est la kɛra perte ye sira bɛɛ de fɛ. ok bon mais n'i y'a ta k'a lajɛ à chaque fois terroristes ɲɛ donnen don Muruja kan yan n'o bɛ tali kɛ Nara yɛrɛ mara la yala géographiquement a fɛn yɛrɛ zone mun de b'a yɔrɔ la walima ani jamana jumɛn ka surun parce que n'i y'a ta k'a lajɛ ɲinan san kɔnɔ nin y'a gosi ko 3nan ye i bɛ se ka mun fɔ nin ko la. i b'a dɔn Muruja ka attaque ka ca ni 3 ye aw bɔra min kalama o de ye 3 n'o tɛ groupe tatɔ ne ye émission kɛ groupe dɔ kɔ tatɔ o fɛnɛ ɲɔgɔnna kɛra ye nin bɛɛ source bɛ bɔ Mauritanie de nin bɛɛ source bɛ bɔ Mauritanie de tu sais que ninnu ye nin ko planifié a bɛ san 1 bɔ parce que c'est une zone très sensible très stratégique i b'a dɔn ko nin côté in de la n'an ye nin de la sama an bɛ kɛlɛ min kɔ bi n'u sera ka Muruja base in wuli Muruja base n'u sera k'o wuli k'u sera k'u sago sɔrɔ Muruja a bila i kunna an bɛ min kɔ Mauritanie frontière ko la an t'a sɔrɔ
ko in yɛrɛ jubaju ye nin dɔrɔn de an bɛ min kɔ Moritani frontière ko la parce que ɲɛ bɛ zone na n tɛna bɛɛ tracer ye o ye ko wɛrɛ ye mais i b'a bila u kunna n'u sera ka muruja kɛ point i b'a dɔn k'u bɛ fɔ an kɔ kɛlɛ la ye an n'an k'an bɛ ko wɛrɛ kɛ an tɛ ɲɛ sɔrɔ a ma muruja in de bɛ Sogolo muruja in de bɛ est-ce que i ɲɛ bɛ zone ninnu fɛn fɛn na Dɔgɔfiri ni Farabugu ni fɛn ɲɛ bɛ Nara mara kɔni kɔnɔ nin zone in de bɛ nin bɛɛ fɛ ka yɛlɛ ka na fo ka taa bila Badagolo la yanni ka ba tigɛ ka taa Segu côté dɔ in na donc c'est purement stratégique an bɛ min fɔ dɔrɔn samiya donda in de attaque bɛna bonya kosɛbɛ bon o bɛ siran samiya donda de parce que samiya donda la i tɛ se ka dogo fɛn kɔrɔ tu kɔrɔla ni fɛn ninnu i tɛ se ka mɛn kungo kɔnɔ quoi peut-être f'i ka dɔ to dogo feuillage ninnu i ka dogo feuille ni fɛnw bɛ yɔrɔ min na bon i tɛ se ka mɛn ten bon tilema kɔnɔna la i bɛ se ka mɛn kungo kɔnɔ mais samiya la i tɛ se ka mɛn kulo kɔnɔ. ok Boubou an y'u ka journaliste ka publication ye n'o bɛ tali kɛ waati min na sela ka yira k'a fɔ ko nin tɛ ban kɛlɛ la ko don dɔw la ko i bɛ gagner ko don dɔw la k'i bɛ perdre ko wa ko Mali armée kelen ma nin baara kɛ ko n'u ka partenaires a da nana maga Wagner ko la yala i bɛ mun fɔ nin na parce que n'i y'a ta k'a lajɛ ale tɛ Mali armée ka victoire si de fɔ a b'a bolo dɔ de la chaque fois. i b'a dɔn ko opération in donna ka bɔ a la c'est juste un JTR nanki de ye baara in kɛ colonel Madou Keita ni mɔgɔ min bɛ colonel Madou Keita dɔn a ye Corée du Nord kɛ a ye Corée kɛ a ye Chine kɛ bon mɔgɔ min don stratégie militaire la cɛ t'a kan stratégie la mɔgɔ t'a kan n ka tɛ opération ma dɛ stratégie la mɔgɔ tɛ Madou Keita kan ni Madou Keita ye plan bɔ stratégie bɔ k'a d'i ma taa ça veut dire ka fɛn fɛn b'i ma ça c'est une bonne opération i b'i ka objectif atteint officier la ka dɔgɔ mɔgɔ min b'a kan stratégie la bon n'i ye a jateminɛ k'a ka performance lajɛ a ye combat minnu kɛ ale de tun bɛ reconquête la 2014 olu binna ale de kan u bɛ kɛ k'ale de gosi a da kɛrɛkɛ la k'a yɛlɛ tɛ capitaine o de ye bon o cɛ kelen colonel olu ni masawulenw de tun bɛ olu ni masawulen ninnu de tun bɛ reconquête la voilà donc olu ni masawulen de olu de tun bɛ reconquête la cɛ manamana mɔgɔ tɛ quoi biri rouge la i b'a kalama cɛ min don a n'a ka élément minnu taara i bɛ jateminɛ kɛ a cɛ si tɛ yen min y'a ka cible bɔn k'a jɛ a tɛ yen ça veut dire i tɛ mɔgɔ si i b'a dɔn ko kɛlɛkɛyɔrɔ in na min kɛra avantage ye i tɛ yiri foyi sɔrɔ k'i bɛ balle impact sɔrɔ yɔrɔ champ de bataille la i t'a sɔrɔ balle ye fɛn dɔw ja baribalen don sow ni fɛnw na i bɛna dɔn yɔrɔ min na ko l'armée ko minnu bɛ yen ça fait biri rouge ninnu filɛ nin ye siba kalama ko c'est des vrais professionnels a si tɛ yen i bɛ to ka balle impact sɔrɔ koko bɛ fɛn na ça fait a bɛɛ y'a ka cible sɔrɔ i b'o jateminɛ sɔrɔsi la n'i taara kɛlɛkɛyɔrɔ n'i ye balle impact ye koko ni fɛnw na a bila i kunna ko ninnu fila si tɛ fɛn dɔn o ye kelen ye filanan a terroriste foyi su tɛ min ka bale a ta kɔ la a non cɛ si tɛ min ye temps sɔrɔ k'i bɛ kɔrɔ k'i bɛ boli a bale bɛ a ta a kunkolo donc i bɛna dɔn k'a fɔ ko c'était un combat de haut niveau ça fait a kɛra janjo ye cogo min na et puis tellement que cɛ mɛnna ka terroriste kɔnɔ ale yɛrɛ tun bɔra ale ko ale yɛrɛ bɔtɔ n'u natɔ de bɛnna o de y'a kɛ moi on a eu des blessés on déplore maintenant quelques morts ala ka hinɛ u la ala k'u dayɔrɔ suma parce que combat tellement qu'ale yɛrɛ pressera k'u kɔnɔ k'an ka bɔ ka t'u nɔfɛ mais e ni ala cɛ sɔrɔsi k'i sigi attaque kɔnɔ i tɛ se a la o n'i ye attaque digitɔ ye sɔrɔsikɛ la i bɛ taa sɔrɔ attaque binna kan ni sɔrɔsikɛ ye attaque kɔnɔ o banna ka ban ni sɔrɔsikɛ ye attaque kɔnɔ o banna ka ban bon i bɛ jateminɛ kɛ n tɛ nin wagati yan i bɛna kɔrɔbari suɲɛ u bɛna don kɔrɔbari suɲɛ de la sisan u ka rapport dɔ bɛ yen u ka fɛn tɔgɔ ye di Algériens ni Français ka service de renseignement ye rapport dɔ bɔ u y'a ye k'a fɔ Malien tɛ fɛn fila de contrôler ambulance ani corbillard donc u bɛ moto opération min na nin ye samiya ɲɛkɔrɔla in na u bɛna o de bila sa u bɛna don corbillard suɲɛ de la sisan u bɛ corbillard dilan u bɛ mobile dilan ka corbillard k'a kan o de y'a to armée k'i hakili to corbillard la u ka corbillard lajɛ u k'a bila u kunna ko su tɛ corbillard dɔw bɛ yen su t'olu kɔnɔ dɛ nin y'u ka système kura de ye dɛ e bɛ ka nin ɲɛfɛ u ma nin daminɛ fɔlɔ yɛrɛ
parce que u ye jateminɛ kɛ fɛn o fɛn na o bɛɛ cɛnninw bolo u bɛna ye k'a fɔ an ka diinɛ ka bon an ka silamɛya ka bon et puis suko hinɛ b'an na donc u bɛna essayer ka kɔrɔbɛriw de kɛ ka kɔrɔbɛriw de kɛ jouer sisan n'u ye fɛn dɔ ye u tɛ fara jamana in na quoi parce que i b'a dɔn ni mɔgɔ min na k'i suɲɛ n'i bɔra kalama a tɛ fara i la mɔgɔ bɛ ka tigɛ di ɲɔgɔn ma bɛɛ bɛ tigɛ di ɲɔgɔn ma o ka nafa de kama Algérie Mauritanie France nin bɛɛ bɛ ka Mali suɲɛ de. mais vous munna ninnu ka journaliste tɛ se ka armée ka victoire fɔ à chaque fois. non Wassi Nasir mais a bil'i kunna n ko ninnu furadama ye terroriste ka communiquants de don u bɛ yen o de kama u ka mission yɛrɛ RFI ni France 24 yɛrɛ détachelen tɛ dɔwɛrɛ foyi kama ka kɛlɛ fɔ ka armée régulière lagosi. a m'a f'i ye ko kɛlɛ o de ya a m'a f'i ye k'an partenaire russiw b'a la ka kɛlɛ don a la k'a bɔ a la bɛɛ kɛra ni régiment kelen de ye RSP GTA Nangui de y'a bɛɛ kɛ c'était un GTA composé de beaucoup de sections il y avait encore des tireurs d'élite olu tun bɛ yen il y avait la section d'artillerie donc section d'artillerie tun bɛ yen o section d'artillerie n'a ye jateminɛ kɛ u bolilen k'u bɛ taa kulu yɔrɔ la tuma min na k'u bɛ taa Bamadugu yɔrɔ in na k'u bɛ na don kulu kɔnɔ artillerie ninnu de bɛ ordre dɔ y'a bɔ artillerie ninnu de bɛ tugu ɲɔgɔn kan k'u gosi u ɲɛ k'u yɛrɛ kɛ donc ça a été un GTA a composante fɛn b'a kɔnɔ a bɛɛ utilisera quoi ça fait a bil'u kunna hali mɔgɔ jɛman kun t'a la kuma tɛ Rishi ma a bɛɛ tout ça c'était des éléments de forces spéciales a bɛɛ kun ye bere rouge de. ayi dun de la ka bɔ bere rouge ma ye dɛ. non ne ye bere rouge ko in fɔ mais terroriste yɛrɛ ma fɔ wa. tellement que parce que olu bɛ ka Wassi Nasir bɛ ka min fɔ en général Rishi de bɛ kunkolo tigɛ ni kunkolo ci in kɛ quoi olu de ka kɛlɛ kɛ cogo ni Rishi ka force sociale de bɛ mɔgɔ viser kunkolo la donc i b'a ye k'a fɔ Wassi b'i basé min kan dɔrɔn kunkolo caman cira. m'a fɔ ma Wassi b'i basé min kan dɔrɔn donc ale bɛ ka mode opératoire de lajɛ a kan'o lajɛ sa a ka force min bɛ ka kɛlɛ kɛ c'est à dire a bil'i kunna i bɛ n'i ye armée attaqué position dɔ la n'i ye armée attaqué ni a bil'i kunna ni section dɔw ye olu ye i bɛ taa sɔrɔ olu ye joli rafale ye quoi mais n'i ye force sociale ninnu attaqué à tout moment i bɛ taa sɔrɔ olu b'i ta porte i yɔrɔ sensible de la quoi oui o tɛ Rishi ko ye o tɛ foyi ye quoi donc Wassi tɛ nati jateminɛ ko yɔrɔ de la quoi quand tu attaques maintenant un groupe un GTA composé majoritairement des forces spéciales chaque fois i bɛ taa sɔrɔ olu b'i ta yɔrɔ sensible de la. m'a fɔ ma i parti vital minnu bɛ yen ni mun y'i sɔrɔ balocogo t'i la quoi olu b'i ta o de la donc u ka bɔ nin kɔnɔ Wassi ka bɔ nin kɔnɔ ala y'a malo tugun quoi nin y'a malo ko 3 de à moins d'un mois Wassi na bɔ malo Masudi ye maloya ko 3 de sɔrɔ. ko spécialiste do dans les Sahel non kabrala k'a da tɛ cɛncɛn yelen ale ni an ka cɛ ko olu ye spécialiste Wassi ni voyage cɛ a ye voyage laban min kɛ n'o cɛ a bɛ 6 ans bɔ a tɛ i b'a dɔn an ka télésow banna nin de ma quoi ka fɛ tubabuw bɛ plateau fu sigi ka kuma fu yɛrɛ ma an ka télé nationaliw banna nin de ma wa a tan an ma nin de kɛ an tɛ se f'an ka mɔgɔ dɔw de fana sigi mun b'a fɔ ko ouais question de service maintenant de la France question de service maintenant des relations avec Amérique a tan an ma nin ɲɔgɔnnaw fana sigi quoi an tɛ se quoi m'a fɔ ma an tɛ se quoi bon an ka mɔgɔw tɛ sɔn nin min ma dɛ tubabuw bɛ nin de kɛ ka nkalon tigɛ tubabu dɔw b'u kun ko socialiste de quoi a tigi tɛ foyi dɔn fɛnɛ mais k'a bil'i kunna i ka lajɛ kɛ mais n ko américains bɛna k'u bɛna français ko k'u bɛna anw dege cɛncɛn kɛlɛ la français bɛ cɛncɛn mɔ bi e ni ala y'an ka cɛ mɔgɔ min wolo cɛncɛn kan na Jije Dago ye tubabuw la sigi k'u kalan kɛlɛ la ka tubabuw la sigi k'u kalan kɛlɛ la donc an bɛ bɔ nin kɔnɔ Wassi Nasir malola quoi an bɛ taa ɲɛfɛ an bɛ taa M5 mɔgɔw ka mémorandum a kuma cayalen don nin wagati la an y'a ye k'a fɔ ko bi sɔgɔmada in na yɛrɛ u ka président n'o ye cɛmɔgɔ karamɔgɔ ye k'ale u ye ale minɛ nin wagati la ɲininkaliw président par intérim nin wagati la ɲininkaliw bila ka sɛmɛ a la i bɛ se ka jumɛn fɔ M5 mɔgɔw ka nin mémorandum na komi an tun ye dɔ fɔ a la ani kɔfɛ mɔgɔ minnu bɛ yen u ka mɔgɔ minnu bɛ kɔfɛ olu fana bɛ ka jalaki ta ka ɲɛsin transition ma kosɛbɛ kosɛbɛ i bɛ se ka jumɛn fɔ Bugu. bon ne bɛ kuma min fɔ dɔrɔn i b'a dɔn nin wagati in na n'an ye an sigi analyse kɛ an bɛna ye k'a fɔ ko
en tout cas kɔni an dama ni ɲɔgɔn cɛ dɔ jɛlen tɛ quoi mais kɛlɛ kun tɛ yen e yɛrɛ k'a fɔ quelle peut être la raison kɛlɛ kun bɛ se ka kɛ jumɛn kɛlɛ fɛn bɛɛ bɛ ka kɛ sisan e ka kɛlɛ kun kelen fɔ dɔrɔn k'i bɛ se k'i sigi ni kun kelen min ye k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la n'i y'a mɛn ko transition sera bɛɛ tɛgɛ fɔ transition kun c'est le duo Assimi et Choguel qui a beaucoup reçu mais munna kɔsa in na mun de bɛ ka kɛ kuma bɛ ka fɔ mun de bɛ ka kɛ maliyɛn bɛɛ ye seere a bɛ wagati jan bɔ mɔgɔ dɔw wulilen bɛ Choguel de ka ɲi Assimi man ɲi Assimi muso furu fɛ ani Batuli bɛ ɲɔgɔn fɛ ani karisa bɛ ɲɔgɔn fɛ o mɔgɔ kelenw de filɛ k'a fɔ tugun ko wɛ ko Assimi ka premier ministre fɛnɛ ka ɲi mais fɛn kelen bɛ yen i b'o bila i kun na Assimi ne tolère jamais k'a fɔ ko est-ce que b'a kalama k'i filɛ ka kuma dɔ fɔ Assimi ka fɛn ma Kawuji min gɛnɛ ka bɔ CNT kɔnɔ mun na Kawuji min y'a se ka b'a tante Choguel la Assimi y'a gɛn sinon Assimi yɛrɛ ni Kawuji ni ɲɔgɔn tɛ personnellement fɛn ma k'u ni ɲɔgɔn cɛ mais waleɲuman dɔn ka gɛlɛn an ma quoi c'est vrai chaque fois an bɛ combat politique de kɔnɔ bi bi in na avec IBK fɛn dɔ kun bɛ se o bɛ kun bɛ kɛ parce que i b'a dɔn kɛlɛ ye fɛn dɔ politique kɛlɛ n'i ye temps di dɔrɔn o bɛ s'i la f'an ka bɔ politique de kɔnɔna la an ka politique de bila bi an bɛ politique non an bɛ politique de bila an b'a ɲɛsin transition objectif de ma ça veut a bila i kunna Assimi tɛ politicien Choguel tɛ politicien non Choguel nana comme Choguel nana comme révolutionnaire Choguel mana parti tɔgɔ la Choguel nana a yɛrɛ de ka révolution tɔgɔ la n'o y'a ka mouvement M5 o mouvement M5 min filɛ nin ye jamanaden bɛɛ de ta don mais ne ka kuma bɛ min kan i b'o dɔn an ka bɔ nin kɔnɔ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma minnu bɛ k'a ɲini bi k'a se ka kuma Choguel tɔgɔ la n'a y'a sɔrɔ Choguel dɔnyɔrɔ t'a la a ka kan ka da u ye u ka sabali Assimi y'ale den di mais Assimi y'a ka président di toi tu penses que c'est bon chaque fois premier ministre nɔfɛ mɔgɔw ka bɔ ka président neni e y'a ye AEC dugu jumɛn kɔnɔ bon ni ne bɛ ka jouer ala anw kan n'i y'a ye k'a fɔ Mali transition bɛ gɛlɛya caman kɔnɔ dɔwɛrɛ tɛ o parce que c'est un chef de parti politique qui a la tête tigɛ ça fait i b'a dɔn ko mana gɛlɛya cogo o cogo mouvement dɔ bɛ kɛlɛ réclamer proclamer fɛn quoi revendiquer quoi alors que transition bɛ yɔrɔ min na mɔgɔw de bɛ ka ɲɛbɔ an fɛ mɔgɔw de bɛ ka ɲɛbɔ an fɛ bi mɔgɔw de bɛ ka ɲɛbɔ an fɛ parce que a bila i kunna des discours politiques Choguel bɛ se k'o tenir des actions militaires Assimi bɛ se o la donc u bɛ ɲɔgɔn dafa mais n'a fɔra chaque fois minɛ ala bila i kunna kɔsa in na kuma jumɛn bɛ ka fɔ e bɛ se ka mun de reprocher Assimi na k'i t'o reprocher Choguel la i bɛ se ka mun de reprocher Choguel la k'i t'o reprocher Assimi la politiquement ni mɔgɔ min bɛ se ka ne jaabi nin yɔrɔ la k'a fɔ ko Assimi ka ɲi Choguel ma ou bien Choguel ka ɲi Assimi ma ɲi mais n'a fɔra gouvernement dossier de bɛ taa a yɛrɛ sɔrɔ Choguel yɛrɛ kanubagaw bolo n'i yɛrɛ la yɛrɛ nin ka nɔgɔ min na démissionner dɔrɔn i k'a tigi kɛlɛ ouvertement o ka nɔgɔ ni nin Choguel peut démissionner k'a fɔ bon Assimi ne de kun sɔnna i ka fɛn ou bien mouvement M5 bɛ se k'o fɔ non mouvement M5 yɛrɛ bɛ se k'o fɔ mouvement M5 bɛ se k'a fɔ bon vraiment anw de kun y'an ka premier ministre da aw ma mais an ɲɛ b'a la a bonyalen tɛ donc maintenant an b'a ɲini a fɛ ka démissionner o ma se mémorandum non o ma se mémorandum non e bɛ ka fɛn fɛn fɔ nin ka fɛn bɛɛ fɔ k'a ɲana ka taa bila waati dɔ la depuis e ka mɔgɔw bɔra gouvernement kɔnɔ foyi ma ɲa mais alors que chef du gouvernement bɛ e de bolo mais an ka bɔ nin kɔnɔ ne kɔni bɛ min fɔ an ka segin an kɔ an ka segin an kɔ wallahi parce que an ka segin an kɔ an bɛ ka min kɛ an nafa tɛ nin na quoi parce que ne bɛ kɛlɛ in fɛn bɛɛ ka bɛɛ bɛ ka AEC ko de kama mais ko bɛ na ɲɛfɛ quoi ne tɛna n da bila kuma fɔ ɲɛ quoi fɛn fɛn bɛ ka kɛ c'est pour maintenant AEC ko jumɛn an bɛ AEC alliance an y'a ye k'a fɔ Burkina olu bɔra k'u ka charte ka réviser ka 5 ans d'u ka président ma ka tila k'a fɔ k'a tɛ fɔ ko président de la transition a bɛ fɔ ko président de président awɔ maintenant sisan an y'a ye k'a fɔ an ka minnu yɛrɛ ye wulikajɔ ba sabati pour que transition in bɛ se ka na k'olu b'a la k'a fɔ ko anw ka 5 ans k'o ka ca. Voilà. N'i ye Burkina transition ta k'a lajɛ Burkina transition ye ala ka feere i b'a dɔn mɔgɔw bɛ ka ɲinɛ min kɔ quoi Mali
Mali transition de bɛ ka mɔgɔ caman inspiré. Wallahi. Mali transition i b'a dɔn ko tellement que Mali transition réussira. Mali transition de bɛ ka mɔgɔ caman inspiré k'u ka erreur corriger. An se k'o sɛbɛntiya. Parce que i b'a dɔn ko Assimi ninnu ka erreur politique minnu kɛ tɔw b'o de corriger. N'i ye jateminɛ kɛ Burkina kan. Burkina ka point filɛ nin ye. An ka taa fɛn na les organes de la transition. Burkina ta k'a lajɛ dɛ mais an ma taa dɔɔni. Article 3. Burkina b'a fɔ ko les organes de la transition sont le président, le CORAC. Tu sais que à qui n'a fɔ le président a deux gouvernements. Kelen a n'o bɛ se ka conseil kɛ. Kelen dɔ a yɛrɛ gindo la mɔgɔw kan mɔgɔ min ka d'a yɛrɛ gindo la mɔgɔ yɔrɔ tɛ se k'o kɛ yan. Donc o ye k'a f'i ɲɛna chaque fois une transition militaire a bɛ gérer militairement de. Ayi non. Fɛn dɔw bɛ yen o ye secret de ye o tɛ fɔ. O tɛ musala t'o la o. Il faut voir le président de la transition, le CORAC, le gouvernement. Tu as vu, le gouvernement vient en troisième position. Après, l'Assemblée législative des transitions. Au lieu de nous faire CNT au Tama, au lieu de l'Assemblée législative des transitions. Mais tandis qu'on a CNT, on a élu, on a les dénigrés. Depuis transition, c'est la bébé transition organe. Depuis CNT, ni Foukoun c'est l'eau d'Anna. Tout le monde c'est Chogel. Depuis Chogel fait ni Foukoun c'est l'eau d'Anna. Tout le monde c'est Assimi. Mais oui, ni n'amène et fait na CNT là. Moi, au bord de l'eau de Chogel là, au bord de la Bible fait na belle. Bon, ni de ni organe nanina. On dit que Korak d'aide. Anta Dondon. Chapitre 2, CORAC. Le CORAC est une instance chargée de définir, de suivre et de contrôler la mise en œuvre de la vision stratégique du pays dans tous les domaines et par tous les moyens. Ni organe de a bɛ se ka évoluer domaine dɔ kɔnɔ n'a y'a diya a bɛ taa juge sigilen sɔrɔ k'a fɔ nin dossier di a bɛ fɛ k'a lajɛ. O t'a bannen dɛ. N'i ye CORAC ka mission ta k'a lajɛ, n bɛna CORAC ka mission tɔ f'i ɲɛna. La composition, l'organisation, les fonctionnements du CORAC sont laissés à la discrétion du président de Faso. Donc o kɔrɔ contrainte ni mɔgɔ si cɛ CORAC ko la. Mais alors qu'il a un gouvernement dans lequel il a le ministre de la Justice, il a le ministre de l'économie, il a quand même tous les domaines sont représentés dans le gouvernement. Mais avec tout ça, le CORAC est créé. Tu as vu? Mais où est-ce qu'on évité? Comment on me fait en transition? Ministre d'État, ni ni keta, ni ni boita. Tu as vu, le président a créé le CORAC. Ça veut dire il a un groupe de restaurants créé qui est rattaché à lui-même. Gan, ni be fait que Burkina transition demain, il veut de organe de fond. Mais Mali transition ni qui va demain, il veut de groupe de fond. Il y a Arema, il y a Korema, il y a Fizi Mali, donc il y a beaucoup de groupuscules. Donc Nina, le président a créé un mouvement. Ça veut dire qu'il y a un groupement fin, il y a un parti fin, il y a un Burkina transition demain, il y a un cadre politique de fond. Bon, il y a Mali transition. Bon, ni lu ye mɔgɔw t'u yɛrɛ ma mɔgɔw bɛ fara ɲɔgɔn cɛ de mɔgɔw bɛ fɛn fɛn ka di mɔgɔw ye ka don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ bon ni i nana yan les membres travaillent à titre gracieux et en compétence sur toute l'étendue du territoire national. Ça c'est les membres de CORAC. Bon ni Burkina ka charte ta i k'a lajɛ Burkina charte kɔnɔna la maintenant n'i ye président toujours maintenant n'i ye président tu sais que u kelen ka fɛn d'u yɛrɛ ma n'i ye président ta sisan k'a lajɛ n bɛna président d'i ma n'i ye président ta sisan k'a lajɛ i bɛna ye président kɔnɔna la on dit que le président de la transition fixe les grandes orientations politiques et travaille au fonctionnement irrégulier du pouvoir public, dispose du pouvoir réglementaire et réfléchit par la voie de l'ordonnance. Ni ye mun ye tu sais que u bɛna organe législatif min sigi yɔrɔ an b'a fɔ ko CNT olu bɛna min sigi n'o ye assemblée législative de transition ye ko yan'o ka ta président bɛ fɛn fɛn ta o bɛ ordonnance ye donc i ye CNT nafa ye sisan donc o kɔrɔ même chez nous il
yani président ka sigi ça veut au kɔrɔ ko CNT de b'a kɛ bi a bɛ fɔ ko loi taara ça va ni Assimi Akinanta donc an m'an ta la gosi yan bon maintenant n'i bɔra o kɔnɔ le mandat du président de la transition prend fin avec l'investiture du président issu de l'élection présidentielle kuma caman bɛ nin na délai kuma tɛ nin na o délai kuma tɛ nin na yɔrɔ le président de la transition est éligible aux élections présidentielles n'o Assimi candidat Assimi tɛ candidat o kuma bɛ nin na Ibrahim est candidat Ibrahim tɛ candidat yɔrɔ kuma tɛ nin na tu as vu donc anw ye discussion fɛn fɛn kɛ an ka transition kɔnɔna la ɲɔgɔn sɔsɔ fɛn fɛn bɔra la olu y'a bɛɛ corriger u ta la ça veut dire qu'anw ye fɛn fɛn kɛ c'est pour cela notre ancienne transition est en train maintenant de servir de modèle pour nos pays voisins k'u ka erreur corriger n'i bɛ fanga minɛ o la i bɛ se ka taa coup d'état de kɛ bi ka fanga minɛ Ibrahim na mais charte kɔni kɔnɔna la i tɛ se k'a fɔ k'i b'a sɔsɔ foyi la i b'a dugumala la le président de la transition est éligible aux élections législatives et municipales ils seront organisés pour mettre fin à la transition o kɔrɔ n'a ye président jɛ a bɛ se ka kɛ député a bɛ se ka député ya ɲini ka président to yen mɔgɔ wɛrɛ bɛ ko yen mais a bɛ se k'i présenter élection wɛrɛ la nin ye Burkina ta ye nin na tout le premier ministre peut être candidat le président de l'Assemblée législative peut être candidat. Ouais. Non là. Bon, Mouna, parce que Sorosu dara mɔgɔ mun na ko politicien do ti fɛn dɔn. Donc mankan fɛn fɛn bɔra an ta kɔnɔ mɔgɔ wɛrɛw y'o ta k'o de corriger k'u ta dilan n'o ye. Parce que anw y'an ka transition mara ni kulonkɛ ni yɛlɛ ye. Ninnu y'u ta mara ni mun ye i bɛ taa fɔrɔ na n'i ma taa fɔrɔ na i bɛ dugu bila. Mais chaque fois an bɛ taa an ka politicien kɔrɔw bɔ wo la ka na n'u ye ka n'u da don kuma la mɔgɔ min bɛ yen ni mɔgɔ parce que à tant que ni mouvement in bɛ yen MPRS bɛ yen mouvement patriotique pour la restauration à tant que o bɛ yen parti wɛrɛ se ka émerger o parce que le président même est le président d'un mouvement patriotique. Tu comprends? Donc tous les mouvements qui veulent adhérer, qui veulent fédérer, qui veulent soutenir la transition, baby il reste président d'un mouvement de kon. Bon le thème voilà. C'est vraiment assimilé mouvement kono, il reste dans niveau transition demain. Politiquement il est dans Rome. Vous ni ata kala jam ko Burkina transition ko sandru sala ka. En fait bora sa ka dialogue intermalais ke afa ko ka Mali freta ko ka prolonger ko de 2 à 5 ans. Est-ce que ni ata kala je ASI jamana o bela jelet na élection ke non fait parce que fait be ka ta ko na élection ko o de gira. Mais au diable, c'est pour ça que nous avons ASI codé. Pour le même mal là, c'est pour empêcher de l'AS. Wallah, président, le problème c'est pour créer un conflit politique. C'est que ASI les bali. C'est toi vous le barrage qu'il faut faire. Ni beaucoup de filles. Président, vous m'attendez. Quand vous pouvez candidater le président pour l'autre, ni bec à calado en Sénat parce que ASI bébé fait à niveau qu'il est là. Ni est déjà terminé. Burkina Assemblée législative, quota la médaille. L'Assemblée législative des transitions est composée de 71 membres répartis comme suit. Président Kélémé vient de dire. Bon. Et il y a 20 personnalités désignées par le chef d'État, dont une personne déplacée interne et un de l'extérieur. Il est président en côté. Donc, 13 personnalités partis politiques au bout. 12 Abiou Kounako, 13 personnalités des forces vives des régions au Boudi. C'est vrai, à chaque région burkinabé, Morobe Boro Killing Limbelana. Mourouketa est gouvernement Glanindi. Mourouketa Kuma Fioko, Sikasoko Mokilindi, Koujalaka Mokilindi. C'est Kuma Misali Doka. Donc, ni Sikaso gouvernement, ni Mamrou, ça va ni Ward doit faut que ce soit des gouvernements Ward. Donc, Sikasoko Kumboudja Kumurotala, et tout le monde. Donc, au lieu de ça, au lieu de CNT, c'est la force vive des régions. Bon, ni nana fait un tour des partis politiques là, partis politiques bébé 12 dédits. Mais président est 20 dédits. Et moi, un politicien ou déjà. Et moi, on est bon à te flanquer politicien. Bon, attends, on met dans la transition cette là. Parce que moi, on est foutu que ni demande de son coup sanctionné. Et bravo que bien nous là. Et les bras en balcatanier. C'est vrai que moi, je suis un peu de transition. Parce que nous avons avec la CAF, nous avons avec la CAF. Moi, c'est un criminel.
mɔgɔ mɔgɔ jamana milliard soin c'est un criminel a bɛɛ n'ala ni kira cɛ non o ye crime de ye donc a tɛ kɛ jamana fɛ fo ka tiɲɛ wuli n'i bɛ jamana fɛ i tɛ jamana wari soin mɔgɔ mɔgɔ b'i ka faso fɛ i t'i ka faso wari ta foroba wari t'a ta e tɛ se mɔgɔ la k'a minɛ mɔgɔ la ni cili don i tɛ se mɔgɔ si la danaya ni jɔyɔrɔ de b'a kɛ mɔgɔw b'u ka wari di n'i bɔr'o la 16 personnalités des représentants des forces de défense et de sécurité o ye sɔrɔsiw bɛ mɔgɔ 16 di bon ni Mali don u tun b'a fɔ ko non président ye militaire ye sɔrɔsiw filɛ ka mɔgɔ 16 di bon n'i ye nin fila fara ɲɔgɔn kan le président est chef suprême des armées en même temps armée bɛ 16 di président bɛ 20 di n'i y'o fara ɲɔgɔn kan ko mais o tɛ 36 ye bon ni Mali don u b'a fɔ ko non k'o tɛ kɛ voilà anw yɛrɛ de bɛ ka su kɔn an ye an de bɛ ka mɔnɔ don an yɛrɛ la donc vraiment n bɛ min fɔ dɔrɔn mémorandum ni a ma ɲa mémorandum tɛ se ka kɛ ko wɛ ko M5 mɔgɔw bɔra fanga kɔnɔ dɔrɔn ko donc Assimi ka fɛn bɛɛ kɛra maloya ko ye foyi tɛ fɛ parce que i bɛ ka mémorandum sɛbɛn mais kana don gouvernement ka gestion intérieure la ni sera premier ministre de consulter premier ministre de consulter ok e y'o mun fɔ e cɛ mais e bɛ ɲinɛ min kɔ ko gouvernement fana dossier bɛ a yɛrɛ sɔrɔ premier ministre kanubaga dɔw bolo ka jamana buruja o dun bɛ k'a fɔ kɔfɛmɔgɔ dɔw bɛ k'a fɔ ko nin ye kɛlɛ daminɛlen ye a bɛ se ka kɛlɛ kɛ mais kɛlɛ tɛ se ka ban kɛlɛ ye forme de ye fo ka taa jamana in jɔ don min na an bɛ kɛlɛ la a tɛ ban walayi an yɛrɛ dama tɛ o an tɛ kelen ye o dɔw ko ne bɛ transition dɛmɛ mɔgɔ de kama dɔw ko non ne ta to yen ne ta ye nin de i bɛ fandeni kun ka bandeni kun ka fɛn bɛɛ kun na ni fɛn fɛn ja o k'o fɔ mais an bɛ ka taa min kan a ye fɛn kelen reprocher Assimi sɛbɛn ne ta ye min ye dɔrɔn a y'a fɔ dɔrɔn ko Assimi ka nin Assimi bɛ ka nin min kɛ ko nin de man ɲi voilà. Ok, Boubou, an bɛ bɔ kuma la ni min ye an ye information sɔrɔ k'a fɔ ko Vieux Ɲamakuji ko élection nata ko a bɛna kɛ candidat hali n'a sɔrɔ an ka colonel n'o ye Abdoulaye Mayiga ale taara ci d'a ma Nations Unies la k'a fɔ a ye ko troisième mandat ko ye ko k'i yɛrɛ dribbler ka ballon garder an bɛ k'a ye tuguni a bɛ ka taa mandat wɛrɛ nɔfɛ yala i b'o ko ye cogo di olu dun bɛ k'an ka jamana lagosi ko coup d'état kɛlaw don. Non i b'a dɔn Ala ka ni Alassane bɛ yɔrɔ min na Alassane n'a jamais aimé la Côte d'Ivoire. Non, Alassane jamais. Non, Alassane bɛ. Non, Alassane bɛ to affaire dɔrɔn de kɛ. C'est vrai qu'Alassane bɛ to affaire dɔrɔn mais Alassane a été installé, Alassane n'a jamais été élu. Alassane ma deli ka élu. Ayi, Alassane ma deli ka élu. Alassane ma deli ka élu. Alassane taara Gbagbo gagné u y'a Gbagbo ta ka bɔ yen ka Alassane sigi Alassane a été installé Alassane tɛ ka démocratie o kuma fɔ mɔgɔ si Ala ni Alassane ye 20 ans kɛ ne ka sira t'a la est-ce que a tɛna kɛ président vieux non o bɛɛ n'a bɛnna ka mɔgɔw ma o ye o bɛ e b'a dɔn i bɛ nin k'i yɛrɛ de la quoi e bɛ ka nin min kɛ i bɛ nin k'i yɛrɛ de la an ko ni a ka mandat banna 2025 la k'an ka frontière in bɛ lafiya o Alassane tɛ se ka kɛ tubabuw fɛ ka tɛmɛ Blaise kan Blaise ye san 27 de kɛ a labanna cogo di Alassane tɛ se ka kɛ tubabuw fɛ ka tɛmɛ i y'a faamuya b'a la fɛn kan Niger président kɔrɔ in kan Bazoum kan c'est pourquoi Niger yɛrɛ kɔnɔna la Bazoum tun tɛ foyi kalama tugun Bazoum tun tɛ foyi yɛrɛ kalama Niger kɔnɔna la tugun donc n bɛ min fɔ aw ye Alassane yɛrɛ bɛ ka nin min kɛ a bɛ ka jouer Alassane yɛrɛ kan a wallahi Alassane yɛrɛ fɛ la ko ten mais i b'a dɔn n'i ye tubabu servi ka se niveau dɔ la i b'i yɛrɛ makaran quoi wallahi Alassane bɛ yɔrɔ min na ko bi Alassane ɲɛbɔlen bɔ de fɛ Macky Sall fɛ yɔrɔ Macky Sall bi batira de n'i ye se Alassane bi dɔ k'ale bati a ka t'i sigi dabɔ kuma la Alassane yɛrɛ mako bɛ bi ale ka t'i sigi k'i dabɔ kuma la mais a bɛ f'i ye k'a kɛ i b'a kɛ de cɛ ɲɛ b'a la farafinna dugu bɛ mara ka di fo Côte d'Ivoire ni Sénégal tubabu bolo dalen bɛ nin dugu ninnu kan de quoi ça fait quoi i bɛ dugudenw b'i sigi i bɛ tubabu sago kɛ Côte d'Ivoire ni Sénégal problème y'o de o tu es élu par le peuple mais tu fais l'affaire des blancs i seko tɛ quoi i seko tɛ quoi i k'i miiri nin bɛɛ ma kɛ ok aya Bobo nin bɛ sɔn ka dan sigi an ka bi jɛmukan na